aw tulo bɛ wa fm de mankan la nin waati na ka bɔ mali la Bamako, an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبريولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تمي شندي فين شروع سانفي جمعو جمع k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la. Araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila diinɛ na ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ Musa Baba Sila fɛ. fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sadaqallahu al-azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما السلام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واتينا أصولين بأوكا رجو ماندير رجو شندو نجمدون باين كنا إكاروكا فو مية ديسمبر كلوي أمبالك لفولو لبي سام بافلا أني سام وانس واتيكلنا مية جمادى الأولى يني أنكم نقول لسري جمانشة فرفين كلو أمبالك لتنولون بلا لبي سام باكلين كمناني سام بيناني ساندورو على كرسول الله رسالين بولي كتام كابو مكان كتام مدينة نوي إجراسين. Ara ulama fi din wal haya don mo akilna dine la haniya o rekar madia tabulu nyumane karo ko fo nga kine sigira ni jumodum bayna sa mami me ambul ko sa wu ya mbalum keni ankara mo goye no ustaz Muhammad Jaware misri mi no be zone sere la fum no misri karo ko fo ale be wajulu kay no anya ustaz Muhammad Jawara anye awule angana kuma fem baka be talike fem kan sa odi al khamru wa adraruha min fen che jugu no ye guloy karuka fo ni mashiba komunu ani kololo munu no obe soro ni fen jugu ina ni Allah taala sona akli jigin bolo ma ni Allah sona bena akli jura no ustaz Muhammad Jawara amodi faye sanga ni sanga adamadiya anga bara fuite fen mi manye fen manche no asro anga islamé dine ina mado fo la mo sam se ga retani amblado inshallah na ko bolo sahu ye mark dambele ustaz Jawara. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni al-islamu ni yu fo ngani kene bayinka ustaz Muhammad ambe nyi ngal folo misani anye amina nyeshima ni ya ko wala mina munun fem kono saudi hawla al-khamri wa adrariha no yukulo ya ni kololo mun be kulo ani yabe toro mina abu si admadin rema anga sigida ko ma kili ani sigire belajiri ni ye furike o kuma nambe glomi refleni layni jumembala ayre kore munye ustaz Muhammad inshallah. Assalamu alaikum. Ambadi Islam wanga fuli ba bela jeli inshallah. Sheikh Musa Baba glo ni ngomba nyefina glo de kujugu bela jeli mbaye. Kada Allah kira kuma kan sallallahu alaihi wasallam sawla ni glo mi ngaban ni shura abi ko bela jeli ndayele yi. Hali yere ki hakli tula iti so mima ni glo mi ngaban ijabe gele o bela ba beke. Tous les interdits abo autorisé et sabula e ba autrement e ba tuga wéré la mo to ba tuga mena ko to normal la ko hakli tula dolu be se ka wéré mena ka bo femina mais ni e ko ni shura ka ban et se ko e blé tuni e ba tuga wéré la mo to fana te minyi sabula ba so ni shaytan te ga banyo ko mo ko ko so ko gloka juguma te be fem bela jelinka ko jugu bela jelen bado wa alle fana be ko jugu bela jelen fana dayele iye wa miftahu li kulli sharrin odela am se ga fo glomi nkera barache jugu ye sanga janko na kame islamia de sara kele ni ala kara kan ali sababu sallallahu alaihi wasallam gloni ko jugu ba chama ngai ko ma mago be glodela gloni ko jugu ba chama a bela jelen charna ma baina إسماعيل ومحمد إسماعيل بن إبراهيم
ibrahima dinga ismaila ka bɔ o ka sanga kɔnɔna na ka na se muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam nin kojuguba ninnu de carina o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la gulɔ muhamadu nalen alayhi salatu wasalam a fana ka silamɛya diinɛ daminɛna ka mɛn ka bɔ maka ka taa madina sigi de kɔnɔna na gulɔ nana ka na haramuya o kɔnɔna la silamɛw kan n'o tɛ silamɛya daminɛna ka san 10 ni kɔ caman kɛ k'a sɔrɔ gulɔ bɛ ka min a bilali de ka gɛlɛn kojuguba i kana digala o de ka fisa ka digala ye wallahi ala k'an kisi an balima minnu jarabira n'a ye ya rabbi ala ka hakili ɲuman da n'u ma ka lasegin fana nɔgɔya an n'u ye ya rabbal alamin o kumana o sanga kɔnɔna na gulɔ min kɛra ko cɛjugu ye k'a juguya i n'a fɔ an yɛrɛ fana fɛ yan an ka laadala kow la gulɔ tun bɛ min cogoya min na fana silamɛya nana ni fɛn caman ye min bɛ se k'a to gulɔ yɛrɛ ni a bɛ se ka dabila mais a ma se ka haramuya un coup ayaw nana kuranɛ kɔnɔ dɔɔni fo kana se haramuyali ma inshallah mais i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na nin ye masiba fɛn ye ali alakira sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ kuma dɔw la ko al-mubiqat as-sab'a aywa aw al-muhlikat as-sab'a c'est-à-dire fɛn ni fɛn 7 min bɛ yen n'o bɛ adamaden yɛrɛ n'o b'i halaki i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a y'o fɛn 7 fɔ o fɛn 7 ninnu na gulɔ b'a la shurubul khamra gulɔ b'a la o b'a yɛrɛ k'a fɔ gulɔ ye fɛn cɛjugu i n'a fɔ yɛrɛ min fɔ hiya umul khaba'is mais minnu fana bɛ an ka waati ninnu na sisan peut-être minnu bɛ adamaden bɔ a hakili kan o bɛ se ka kɛ fɛn caman ye dɔrɔgu ni hashishu ni mais Allahu ta'ala walima kira sallallahu alaihi wasallam ale kuma na gulɔ min kan yala olu fana bɛɛ bɛ don o hukumu kelen kɔnɔna na wa inshallah o bɛɛ lajɛlen bɛ don o hukumu kelen kɔnɔ ni i ye alakira ka kumakanw mɛn i b'a ka kuma na bi de ka d'a kan alakira alayhi salatu wasalam a ko alhamru umul khaba'is wa miftahun li kulli shar a y'o fɔ an y'o faamuya a sɔrɔla ka na fɔ an ye tuguni kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun qaliluha aw kathiruha fɛn bɛ yen n'a bɛ hakili jɛngɛ n'a bɛ bɔ i hakili kan k'o bɛɛ lajɛlen jatelemɛ i n'a fɔ gulɔ wa gulɔ o gulɔ o bɛɛ ye haramu ye an cinini a n'a caman kɛra gulɔ kalite ye y'a dɔn ala ye gulɔ bɛ dilan ni fɛn minnu ye ala ye olu fɔ i n'a fɔ min bɛ dilan inabuji la n'o ye raisinji ye n'o bɛ bamayɛlɛma k'o kɛ gulɔ ye o nana kuranɛ kɔnɔ an y'o faamuya ani tamaroden minnu bɛ bamayɛlɛma k'o kɛ gulɔ ye o nana kuranɛ kɔnɔ an y'o faamuya mais fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ bi min fana kun t'o ye olu bɛɛ fana jatelemɛ ka fara gulɔ kan parce que a bɛ mɔgɔ su o de kosɔn kira ko kullu muskirin fɛn n'a b'i su ka hakili bɔ a nɔ la o bɛ jate anw ka diinɛ kɔnɔna gulɔ ye wa gulɔ o gulɔ an cinini a n'a caman o bɛɛ ye haramu ye an ka diinɛ kɔnɔ bon maintenant diɲɛ laban tile in na a kalitew cayara sulifɛnw bɛ yen nɔ olu mugulama de don a bɛ foro a bɛ taa kunkolo sɛmɛ na a bɛ hakili bɔ yen sulifɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ bi olu pikirijilama de don i b'a kɛ joli siraw fɛ a bɛ mɔgɔ su ka hakili bɔ yen sulifɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ bi olu sisilama don i b'o min i n'a fɔ u bɛ sigɛriti min cogo min na o fana bɛ mɔgɔ su ani a jilama fana ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jate gulɔ ka famille kɔnɔna la sabula a bɛɛ lajɛlen bɛ mɔgɔ su donc fɛn dun bɛ yen nɔ n'a bɛ mɔgɔ su a bɛ hakili bɔ yen fɛn bɛ hakili bɔ yen nɔ o bɛ taa ni halaki de ye ala k'an kisi ami i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na karatu yɛrɛ bolo u b'a fɔ ko a daruriyat al-khams c'est-à-dire fɛn 5 bɛ yen adamadenya yɛrɛ olu kan ka kɔlɔsi silamɛya y'o fɔ hakili b'o la c'est-à-dire an man ka kulonkɛ hakili la parce que ni e ye nin masiba fɛn min fɔ nin ye ni maa min dun kɛra kan a bɛ n'a fɔ yu'athir fil aqli yani tamam sabula Umar radiyallahu an gulɔ in kɔnɔna na a ye alakira kumaɲɔgɔnya ani sahaba tɔw sabula gulɔ ma haramuya ni gulɔ dun ma haramuya o wagati kɔnɔna na olu tɛna se ka haramuya mɔgɔw ka fɔlɔ aya mun fɔlɔ minnu nana na olu si ma haramuya o mais ale de ko ani sahaba dɔw Umar kun b'a la Muaz ibn Jabal kun b'a la ani jamakulu caman ka bɔ ansaru la u sera alakira ma k'a fɔ alakira ye ko Allahumma arina fil khamri bayanan wadihan fa innahu mutlifatun lil mali wa muzhibatun lil aqli ko i k'a dɔn an b'a fɛ ala ka farafansiya di an ma gulɔ ko in na sabula ni gulɔ ma haramuya olu tɛna se ka haramuya ka sariya boli mɔgɔ si k'a la
to glomi hadu balaw ni glomi kim nana la sharia la mi abi shegini kan akila oh mais olut na sega sharia boli mo ko shiga folo fo ala kana ni haram wali ko sabula an filɛ nin an bi ka taa cogoya min na ko olu yɛrɛ ɲɛ b'a la gulɔ effet bɛ ka fɛn minnu kɛ fɔlɔ yani ala yɛrɛ k'a haramuya Umar ye nin fɔ ani sahaba dɔw ani Muaz ibn Jabal kun b'o la ani jamakulu caman ka bɔ ansaru la sabula a bɛ ka tiɲɛni kɛ olu yɛrɛ ɲɛ bɛ a tiɲɛni nɔ na min kɛ olu de kosɔn u fana ye ɲɔgɔn fana ka se alakira ma alayhi salam an ka ala deli ala ka farafansiya jɛlen yɛrɛ an na gulɔ ko in na sabula o y'a sɔrɔ aya kelen jiginna ka fila jigin si ma gulɔ haramuya aya sabana ye bon nanulu aya nunu bi tadrij yani aywa inshallah aya fɔlɔ min jiginna o b'a yira na dɔrɔn gulɔ bɛ dilan cogoya minnu na wa min samarati an-nakhil wal a'nab tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la ayatan liqaumin ya'qilun bon kabiri raisin diuna ani tamaro diuna aw bɛ shuli fɛnw ta olu la k'olu dilan mais a bɛ garijɛgɛ ɲuman fana sɔrɔ a la a b'a commercialiser mais ni ma gulɔ haramuya ni y'a dilan cogo fɔ an ye ani nafa min bɛ se mɔgɔw ma mais kuma in laban na ala bɛ kuma dɔ de fɔ yen nɔ liqaumin ya'qilun mɔgɔw ka hakili sɔrɔ mais ala ma haramuya liqaumin ya'qilun mɔgɔ minnu bɛ hakili sabula ala ye nin kɛ an ye hinɛ de don mais parce que mɔgɔw digilen b'a la kojugu bon u ka commerce fana a bɛ fructifier ni nin de fana ye o wagati la parce que les gens étaient attachés à ça mɔgɔw kun sirilen b'a la kosɛbɛ a ka minin ka di gulɔw ye a minin ka di arabuw ye o sanga kɔnɔna na donc o tuma na a kun b'u nisɔndiya mais ala ko hakili a kana ɲinɛ o kɔ dɛ liqaumin ya'qilun mɔgɔw ye ne y'a kɛ aw ma garijɛgɛ ye aw bɛ nafa min sɔrɔ yiriden ninnu na k'a bamayɛlɛma ka kɛ minfɛn ye ne ala ye nin kɛ aw ye ka tila k'a kɛ aw ye a ka hakili de sɔrɔ ni a ye sabula a kana a yɛrɛ to a bolo depuis nin yɔrɔ la ala ye kankari da yan liqaumin ya'qilun kuma aya yɛrɛ taara kun cɛ ni o de ye tiɲɛ don a bɛ suli fɛnw sɔrɔ a la a bɛ garijɛgɛ ɲumanw sɔrɔ a la nka a kana ɲinɛ hakili ko in kɔ dɛ hakili bɛ yen dɛ a y'a hakili to aw yɛrɛ la a ka nin kumakan in taabiro o tɛmɛnen kɔfɛ aya filanan min fana nana o kɔfɛ tuguni yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'un linnas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima Muhammad u bɛna ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan sabula nin y'a ye olu yɛrɛ gulɔ kɔlɔlɔw ye u dama ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ ala ma haramuya fɔlɔ dɛ olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn regroupé de ka na alakira ma alayhi salatu wasalam yan'u ka se ala ye nin aya in jigin u bɛ nin ɲininka gulɔ kibaruya la ani sobo k'a f'u ye ko nafa b'a la jurumu fana b'a la nka jurumu de ka bon ka tɛmɛ a nafa kan sabula a bɛ mɔgɔ dama damani de nafa a bɛ mɔgɔ caman de tɔɔrɔ donc o tuma na n'i y'o jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ la depuis yen nɔ olu yɛrɛ ye gulɔ kɔlɔlɔw ye k'a sɔrɔ ala yɛrɛ ma haramuya fɔlɔ o de kosɔn o sera alakira ma alayhi salatu wasalam n'o tɛ n'olu tun ma tɔɔrɔ ye gulɔ la o tun bɛ taa mun ɲininkali kɛ alakira la k'a sɔrɔ a minin ka di olu yɛrɛ ye mais olu yɛrɛ y'a ye tɔɔrɔ bɛ gulɔ la mais ala ma haramuyaw kan u b'a la k'a min o tuma na u ye ɲɔgɔn dalajɛ ka taa alakira fɛ ka taa nin kuma in fɔ a ye yan'u ka se alakira ma ala ye nin aya in jigin alakira alayhi salatu wasalam u bɛ n'i ɲininka gulɔ ni sobo kibaruya la a f'u ye ko sobo min filɛ nin ye ani gulɔ min filɛ nin ye i k'a dɔn jurumu belebele b'a la nafa fana b'a la mɔgɔw ye nka jurumu de ka bon ka tɛmɛ a nafa kan dɛ i b'a dɔn o aya in fana bɛ taa kun cɛ ni ala ka kumakan min ye Musa n'a nana ka na i komi an mago bɛ gulɔ parti min na n jɔra yen nɔ mais aya in bɛ taa kun cɛ min ye la'allakum ala ko ten yubayyinu Allahu lakum al-ayat la'allakum tatafakkarun ne ala bɛ nin aya ninnu farafansiya aw ye a dɔ la ana aw tasi y'a ye ala y'u yɛrɛ de to yen fɔlɔ olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ gulɔ a tɔɔrɔ ka bon nin fila bɛɛ la olu de bɛna ka na gulɔ ɲininka tasi fana bɛ kɛ ni hakili de ye ni hakili de ye ni hakili i n'a fɔ dɔ in na i n'a fɔ dɔ in na liqaumin ya'qilun mais ni aya in fana bɛna kun cɛ yɔrɔ min na la'allakum tatafakkarun ni bɛɛ kuma kelen ye la'alla nin bɛɛ lajɛlen kuma kelen ye a bɛna hakili sɔrɔ sabula Musa ni hakili ɲuman bɔra yen kaban dɔrɔn danfaraba tɛ hadamadenya ni bagaya cɛ wa ale ye min fɔ Muhammad wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima peut-être mɔgɔ dɔ bɛ se ka sanfɛla ye k'a fɔ ko peut-être ni mɔgɔ min taabolo kɛra ye e b'a dilan walima i b'a feere walima i b'a min k'a fɔ ko jurumu b'a la jurumu in dɔrɔn tɛ o a dararu de ko don fana tɔɔrɔw b'a la tɔɔrɔw b'a la tɔɔrɔw caman b'a la n'a ye manfa fɔ dɔrɔn n'a fɔra ko nafa bɛ nin fɛn in na dɔrɔn o kumana o axe fana ye tɔɔrɔko de ye quoi i bɛ tɔɔrɔ se maaw ma i tɔɔrɔ se i yɛrɛkun ma en même temps jurumu fana b'i ɲɛ fana b'i kan na bon adamadenya fana bɛ tiɲɛ n'a ye bon ala de ye adamadenya bonya a ye adamadenya bonya ni hakili de ye sabula ala ye danfɛn caman dan mantonw baden bɛ i n'a fɔ an cogo
mais ala ya anw de bonya ka hakili di an ma bon o hakili de o de man ka keleku ka boyi sabula ni hakili bɔra yen dɔrɔn fɛn bɛɛ tiɲɛna an y'o de fɔ daruriyatul khamsun na akili jɔlen b'a la ayiwa bon o de kosɔn ala ye fɔlɔfɔlɔ in fɔ a y'o kuncɛni a dɔ la an na hakili sɔrɔ a dɔ la an na tasi aya filanan na an n'aw miiri ne ala ye kɔni nin k'aw ye ma haramuyaw ka fɔlɔ san nka aw yɛrɛ kan ka hakili sɔrɔ aw yɛrɛ kan ka miiri parce que u yɛrɛ de bɛ kan ka wuli ka na alakira ɲininka tan alayhi wasallam k'a sɔrɔ ala ma haramuyali jigin ka fɔlɔ kɛra aya fila ye aya fɔlɔfɔlɔ in o bɛ bɔ suratu nahali kɔnɔna na ni mago b'o la k'a daminɛ aya 66 ka taa se 67 ma aya filanan o fana bɛ kuma gulɔ in kan k'a daminɛ aya 200 ani aya 18 ka taa se aya 219 ma ka bɔ suratul bakara kɔnɔna la o de fana bɛ kuma nin kan bon o fana mɔgɔ minnu fana taara ɲininkali kɛ Umar ibn al-Khattab ani Muaz ibn Jabal ani jamakulu caman ka bɔ ansaru la sabula olu yɛrɛ ye gulɔ tɔɔrɔ sisan nɔ mais bɛɛ y'a sɔrɔ la silamɛya bɛ sen na mais gulɔ ma haramuya u bɛ seli u bɛ u ka fɛn bɛɛ kɛ u bɛ ka bato bɛɛ kɛ mais n'i y'a sɔrɔ la mais u bɛɛ la u bɛ gulɔ min bon aya wɔɔrɔw nana o ye a haramuya ka bɛn sanga dɔw ma mais a ma haramuya yɛrɛ mutlakan aya wɛrɛ min nana o kɔfɛ o de y'a haramuya yɛrɛ définitivement o aya 4 min b'an bolo an b'an ka laɲini sɔrɔ o aya ninnu kɔnɔna na bi idhnillah insha Allah walidha Musa Allah subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ fi surati nisa ya ayyuha alladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabil hatta tagtasilu nga ami joyeni no ila akhir al-aya nga ala mago be femina am mago be femina ani no ala kuma kam min fo ani no ako ya aw mago mun dalemi ala la akana gere selila ka soro la aw shulendo fo be ka femin fo fo ko shidon so asro haklite o soro la min fe Abdurrahman ibn Auf ay dumuni glan silamɛw ye o y'a sɔrɔ gulɔ ma haramuya o kɛra ma bayna al-asr wal maghrib lansara ni fitiri cɛ la u ye dumuni kɛ ka ban u nana ni gulɔ fana ye ka na d'u ma a nana ni gulɔ o ye gulɔ min sabula a y'a sɔrɔ a ma haramuya a bɛ n'a fɔ ni walima un festin tout à fait alcool bɛ n'a fara les boissons donc maintenant o kɛra k'a dafa donc u ye dumuni kɛ u mina sisan nɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni u wasara fitiri nana kana se k'u to yen seli kuma dun sera sahaba kelen gɛrɛla a bɛ seli ni u ye a ye fatiha kalan ka ban tuma min na a ye sura min d'a kan suratul kafiruna de don wa ala y'a jigin cogo min na bismillahi rahmani rahim kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ala y'a jigin ten nɔ ala kɛra k'ale sɔrɔ ale nana kana gɛrɛ ale ko kul ya ayyuhal kafiruna kelen kɔfɛ ka fatiha kalan ako ya aw kafiru a'budu ma ta'budun ay ala ka aya yelema sabla hakli kunti ala ko de Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafiruna na ya aw kafiru ne tɛ fɛn bato aw bɛ ka fɛn min bato ale shulen ale y'a kalan ya aw kafiru ne bɛ fɛn bato aw yɛrɛ b'a la ka min bato Sheikh Musa kafiru dun bɛ ka jo de bato ni sura yɛrɛ min fana filɛ n'o ye suratul kafiruna ye tuma min na alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'a bɛ ka diinɛ lase n'u ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ka diinɛ in bila k'a ye ala kɛ ala kelen ye k'a sɔrɔ olu ka alaw ka can donc ko kuma na u bɛna bɛnkan dɔ signé u ni alakira cɛ u ka jɛ ka olu ka boli bato n'u ye san kelen kɛ k'olu ka boli bato u bɛ san kelen kɛ ka alakira fana ka ala bato ala ye nin sura in de jigin kira kan alayhi salatu wasalam a fɔ kafiruw ye ne tɛ fɛn bato aw bɛ ka min bato aw fana tɛ fɛn bato fɛn ye fɛn bato baga ye ne yɛrɛ bɛ ka min bato n'o ye ala ye sabula aw ka jow de b'aw bolo aw attachelen b'o de la kosɛbɛ donc o kuma na kuma bɛ taa kuncɛ ni min ye lakum diinukum aw ka diinɛ b'aw bolo waliya diini ne yɛrɛ ka diinɛ bɛ n bolo Usa Jawara mi ka kuma tigɛ ayiwa yani ka bɔ nin parenthèse kɔnɔ dɔrɔn sa ma fɔ sa nafaba min bɛ nin sura in yɛrɛ la i n'a fɔ min fɔ suratul kafirun ayiwa ala kira sallallahu alaihi wasallam b'a fɔ ko ni maa min n'i b'i da don o don n'i bɛ nin sura in kalan min ye filanin ka fɔ ye Alahu taala t'e fatɔ ka bada inshallah ala b'i kisi o tɔɔrɔ oui parce que e yɛrɛ min fɔ sa i y'o de fɔ c'est à dire ninnu bɛ boli in bato filanin ka fɔya de don ko ni mɔgɔ min tora nin kan don o don i b'a kalan su o su da hali n'a kɛra siɲɛ kelen e tɛ sa filanin ka fɔ la bada abadan ala k'an kisi a la ya rabbal alamin bisimila ayiwa bon o kuma na aw bɛ ka fɛn min bato anw t'o bato
an fana bɛ ka fɛn bato aw t'o batobaga ye donc o kumana ale ye la min tigɛ ka bɔ a la la in dun bɛ bali de kɛ n'i ko arabu sa ko la o kɔrɔ de ko les nafi quoi les nafi yani o kumana sisan nin nɔ o bɛ bali min kɛ ale y'o bali yɔrɔ in de tigɛ ka bɔ a la ka confirmer arabukan na donc ni dun y'o tigɛ ka bɔ a la dɔrɔn o ye phrase yɛlɛmani o y'a kelen ye phrase wɛrɛ ye o kɔrɔ ne yɛrɛ bɛ kan k'a bato a abudu donc o kɔrɔ ko ne de bɛ kan ka aw ka jo bato a dun ma jigin ten nɔ mais hakili kun tɛ ala ye kangari da ni hakili tiɲɛna o de bɛ na nin bɛɛ ye o de bɛ na ni nin bɛɛ lajɛlen o de kosɔn kɔlɔlɔw b'a la nin ye gulo kɔlɔlɔ dɔ de ye i b'a dɔn kuma ka jugu ka tɛmɛ fɛn kan i ka ala ka kumakan yɛlɛma kan wa man azlamu mimman iftara ala allahi kaziban e ka dɔn mɔgɔ min ka jurumu ka bon kosɛbɛ mɔgɔ min ye nkalon ta ka da ala la ala m'a fɔ tan nɔ mais ale ta in kun ye gulɔ de nɔ ye donc sisan a ye ala ka kumakan yɛlɛma ala dun m'a jigin ten ala ye kangari d'aw ye aw minnu dan bɛ ala la kuma in da aya in daminɛna n'o ye aw minnu limaniyara sabula limaniya in bɛ don hadamaden na dɔɔni dɔɔni de mɔgɔw ka limaniya ka bon ni ɲɔgɔn ye a ko aw minnu limaniyara n bɛ aw de ma a kana gɛrɛ seli la fiyewu k'a sɔrɔ aw sulen don fo a bɛ ka min fɔ fɔlɔ fo a k'o de dɔn bon ni ala ye nin kangari ɲɔgɔnnaw da kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ la musa o ye kobaw de ye dɛ naam ala b'a fɔ fɛn fɛn ma ishtanibuha la takrabuha i jija i kana gɛrɛ o la yɛrɛ de fiyewu i gɛrɛli yɛrɛ dɔrɔn de o de la dɛ o de ye haramu yɛrɛ kɛlen ye i fɛ n'i y'a ko yɛrɛ fana kɛ tuguni dun kɛra masiba wɛrɛ o de ye halaki ye ala k'an kisi ya rabbal alamin donc ala y'o ɲɔgɔnnaw caman kangari da kuranɛ kɔnɔ a ka ca n'an bɛ se ka a misaliya dɔw di aw ma i n'a fɔ ala b'a fɔ la takrabu zina innahu kana fahisha wa sa'a sabila aw kana gɛrɛ jɛnɛya la i k'a dɔn siratigɛ cɛjugu don ko cɛjugu don mun kosɔn sabula jɛnɛya fɛn dɔ bɛ taa bange a kɔnɔna na ala ma danni kɛ cogoya min na ya musa i b'a dɔn ala y'an dan cɛ ani muso inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda allahi atqakum ne ala ye aw dan cɛ ani muso n ye aw dan k'aw kɛ siyaw de ani kabilaw nka min ka fisa aw bɛɛ lajɛlen dannen filɛ ni ala fɛ min ka fisa ni bɛɛ ye o de ye min siranna ni ala ɲɛ siranya kɛra k'o fana kun cɛ yen nɔ nka ne y'aw dan k'aw kɛ siya ye n'i y'a ye ala ko an kana gɛrɛ jɛnɛya la ni den sɔrɔla jɛnɛya in kɔnɔna na i bɛna yɛlɛmali don mɔgɔw ka ɲɔsi la i bɛ mɔgɔw siya yɛlɛma k'a sɔrɔ ala m'u dan ten aslan ala y'u dan cogoya min na u danna u dan cogo sanuya k'u ka siya ye mais jɛnɛya de bɛ se ka siya yɛlɛma sabula den dɔw bɛ wolo i fɛ i ka du kɔnɔ cɛ den tɛ mais silamɛya kɔnɔna na a wolola k'a to furu kɔnɔ muso ye kulonkɛ kɛ misaliya la a ye jɛnɛya kɛ den sɔrɔla a kɔnɔna la den kɛra cɛ ta ye k'a sɔrɔ den dun tɛ cɛ ta ye a m'i ka ɲɔsi yɛlɛma mun de b'o se mɔgɔ ma jɛnɛya donc o de kosɔn ala ko an kana an den di jɛnɛyakɛla ma azaniya la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima zalika ala almu'minin jɛnɛyakɛla cɛman tɛ dɔwɛrɛ ta ni jɛnɛyakɛla musoman tɛ jɛnɛyakɛla musoman fana tɛ furu dɔwɛrɛ ma ni jɛnɛyakɛla cɛman fana tɛ ne o kɛ haramu ye muminundenw kan a kana den ɲumanw ta k'a di jɛnɛyakɛlaw ma a kɔlɔlɔ ka bon kojugu o kosɔn ala ko ka halan kana gɛrɛ a la walama ka mushriku a b'o de furu n'o tɛ hɔrɔnden silamɛden ɲuman man ka di jɛnɛyakɛla ma ya musa komi an t'o fɛngɛ kɔnɔna la tɛmɛ ni sen fɛ ala ko an kana gɛrɛ a la de i n'a fɔ a y'a fɔli min kɛ k'a kana gɛrɛ seli la la takrabu solata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun la takrabu zina innahu kana fahisha wa sa'a sabila la takrabu mala al-yatimi illa billati ya ahsan ni ɲɔgɔnna caman bɛ kuranɛ kɔnɔ a kana gɛrɛ yatimɛdenw ka nafolo la fɔ ni ɲuman de i bɛ ɲuman miiriya min ta ka gɛrɛ nafolo in na n'i bɛna dunni kɛ ni a ye a ka kɛ ɲuman ye sabula ala bɛ ɲɛningɛla dɔn ka bɔ ɲɛningɛla la maa minnu bɛ yatimɛdenw ka nafolo dun ni namara ye i k'a dɔn u bɛ ka tasuma de du kɔnɔ wa sayaslawna fi nari jahannam u bɛna ɲɔngɔri kiyama jahanama kɔnɔ ni nafolo in nɔfɛ o fana ka ca bi koyi o caman de bɛ yen nɔ u bɛ ka fɛn min du kɔnɔ u bɛ ka haramu tasuma de du kɔnɔ e balimakɛ fatura ka yatimɛdenw bɛ e bolo kosɛbɛ e ye kɔrɔkɛ ye dɔgɔnin ye ayiwa sawulaw ta ala amwalihim ayiwa ala ɲɛ b'i la dɛ ala ɲɛ b'i la ala b'i kalama a b'i kalama wali sababu zalika ala ko i ka hali kana gɛrɛ a la nin kelen min kɛ n ko sahaba dɔw siran kojugu sheikh musa u taara alakira ma alayhi salatu wasalam k'u bɛna alakira ɲininka yasalunaka anil yatama o aya in jiginna nin de fana sababu la k'u bɛna ɲininka yatimɛdenw ka nafolo la
nin kuma kan yi fɔli min ala y'a fɔli min la takrabu mal al yatim illa billati hiya ahsan o ye yatimɛdenw ka dumuni yɛrɛ fara ka bɔ ka dumuniw na u siran kojugu mais dumuni tɔ tun bɛ to a bɛ kɛ tiɲɛni ye u taara alakira ɲininka yan'u ka se ala ye ni aya jigin kira kan k'u bɛna ɲininka yatimɛdenw ka kibaruya la a ko i k'a f'u ɲɛna ko ɲɛni o de ka di ala ye ala bɛ ɲɛnikɛla dɔn ka bɔ tiɲɛnikɛla la a k'u ɲagami aw la aw balimaw de don i k'a dɔn minnu bɛ yatimɛdenw ka nafolo dun ni tiɲɛni sira ye i k'a dɔn u bɛ ka tasuma de dun kɔnɔbara kɔnɔ kiyama don ala bɛn'u ɲɔngɔri jahanama kɔnɔ ka yatimɛdenw ka nafolo ninnu b'u kɔnɔ o de kosɔn k'i kana gɛrɛ a la tellement que kɔlɔlɔ ka bon ala inama yakuna fi butunihim nar Naam. amaro ni Wasayasla. awɔ ni bɛ fɛn kɔni dun Inshallah. fɛn minɛ kɔnɔbara la o A bɛna kɔnɔbara. mais malgré tout ça ala ye batunu farabɔ tuguni kosɛbɛ ka tila ka kɔnɔbara fɔ Awɔ. u bɛ ka tasuma de dun Oui. kɔnɔbara kɔnɔ tellement que a ka gɛlɛn tellement que a ka gɛlɛn donc o kosɔn ala k'u kana gɛrɛ ala k'u kana gɛrɛ fɛn fɛn na huwa akbar haraman mimma hurrima ala ayni fɛn min bɛ yen nɔ n'a haramuyara a ɲɛ yɛrɛ kan o dɔw bɛ yen nɔ n'a y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ la ala bɛ tila ka yafa a ma yɔrɔ dɔw la yen nɔ oui famani turra ghayra bagin wala adin fala isma alayhi o ye minnu haramuyara i n'a fɔ suratul maida la ani suratul bakara la o kumakanw bɛ yen nɔ oui ala ye fɛn dɔw haramuya u ɲɛ kan mais o bɛ tila ka daga ye n'a sera halakili yɔrɔ ma i n'a fɔ lɛsugu ni jifasogow dunni i n'a fɔ joli minnu bɛ bɔ bagan kantigɛdaw fɛ bagan minnu kantigɛra ka faga boliw ye olu dunni ye anw ka haramu ye bagan min bɔra kulu sanfɛ ka bin k'a faga k'a kan kɛra a yɛrɛ ma o dunni kɛra an ma haramu ye min sara a yɛrɛ ma o dunni kɛra an ma haramu ye min sɔgɔra n'a sara o tuma na o fana dunni kɛra an ma haramu ye min fana bɛ yen nɔ n'a sɔgɔra n'an sera ka kɔn k'a kan tigɛ joona o sen t'a la donc ala ye olu minnu jate k'olu k'o haramuya fɛn minnu fɔ an ye kuranɛ kɔnɔna na mais ala bɛ tila ka na fɔ tuguni famani turra ghayra bagin wala adin fala isma alayhi n'a sera halakili d'a ma e ma dɔwɛrɛ sɔrɔ i y'o jufa sogo min sɔrɔ ou bien i y'o boli sɔn sogo min sɔrɔ k'i b'o dun jurumu t'i kan na i b'i yafa ɲini ala fɛ o y'o bannen parce que ni ka bɔ ala bolo ni ka bɔ ala bolo oui parce que ni fana n'an ko an bɛ taa nin ta fanfɛla fɛ musa ni valeur kɛmɛ i n'a fɔ ni mɔgɔ min n'i ye nin kelen bɔ i n'a fɔ i ye diɲɛ bɛɛ faga mɔgɔ min n'i ye nin den kelen bɔ k'i tugu ka nin kelen bɔ k'a kɛmɛ i n'a fɔ i ye diɲɛ bɛɛ faga ni ka gɛlɛn na bolo kosɛbɛ nin kumakan in bɛ suratul maida kɔnɔna na man qatala nafsan biduni nafsin fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a maa o maa n'i ye nin kelen kisi diɲɛ kɔnɔ a kɛmɛ i n'a fɔ i ye diɲɛ bɛɛ kisi ni mɔgɔ min fana n'i y'i tugu ka nin kelen bɔ k'a kɛmɛ i n'a fɔ i ye diɲɛ bɛɛ faga musa an bɛ kuranɛ aya wɛrɛ d'i ma yan nɔ min bɛ nin kumakan yɛrɛ fana sɔnji la ala ko de ale ye anw bɛɛ lajɛlen dan ka bɔ nin kelen de la min nafsin wahida n'o ye an fa adama ye ka tila k'a muso fana dan ka bɔ a yɛrɛ la wa basa minhuma rijalan kasiran wa nisaa o kumana o kɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔra jumɛn na nin den kelen ɔ kumana a ye cɛ caman bɔ olu la o nin kelen in na a ye adama muso bɔ a la ka den caman bɔ an ba hawa ye den caman bange filanin kɔnɔya mɔgɔ a y'o de kɛ cɛ 20 ni muso 20 o kumana ala ye nin valeur bonya o de kosɔn nin ka kan ni tangani ye inshallah an tɛmɛtɔla an tɛmɛna ni nin yɔrɔ in ye an t'a fɛ ka bɔ an ka mawudu in kɔnɔ o kumana kuranɛ de bɛ kuranɛ ɲɛfɔ ka taa inshallah donc o kumana an bɛ tɛmɛ ni an ka mawudu kɔnɔna ye o de kosɔn ala ko i kana gɛrɛ fɛn fɛn ni ala ko i kana gɛrɛ a la foyi t'a kɔfɛ ni tɔɔrɔ tɛ wa kazalik hikaya ani abina adam alayhi salam an fa adama fana ka kibaruya fana na ala b'a fɔ a n'a a furumuso hawaw ye fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara ala ye kangari da fɛn fɛn a kana gɛrɛ a la kana ni ɲɔgɔn caman bɛ kuranɛ kɔnɔ a kana gɛrɛ a la a jurumu ka bon kojugu de ya Sheikh Musa takuna mina dhalimin ne ta aw bɛn'aw yɛrɛ kun de tɔɲɔ takuna mina dhalimin aw de bɛn'aw yɛrɛ kun tɔɲɔ ne ta aw tɔɲɔ fɛn fɛn ka d'aw ye a k'o dun ni arijinɛ in kɔnɔ c'est immense fɛn fɛn ka d'aw ye fakula minha ragadan haythu shi'tuma a ka d'aw ye cogo min na haythu shi'tuma dumuni fɛn fɛn ka d'aw ye cogo min na wa a dumuni fɛnw fana a yiridenw fana u ka surun o la ala y'o fana fɔ an ɲɛna hali ti tɔɔrɔ a nɔfɛ i tɛ bere ni an bɛ bere ni bɔ janbaw ta k'an ka yiridenw an banbaw nɔfɛ fo an bɛ yɛlɛn fɛnw sanfɛ pour que an ka se ka yiriden sɔrɔ walama illa bi mashikati nafs walama an yɛrɛ ka yɛlɛ yiri sanfɛ ka duloki bɔ ka yɛlɛ ka yiridenw kari tɔɔrɔ b'a la mais arijinɛ kɔnɔ dun o tɛ yen nɔ o ala y'a surunya o la i b'a sɔrɔ bikuli suhula ala ko tɛ kutufu hadaniya ya Sheikh Musa a tigɛli ka nɔgɔn kojugu a ka surun i la hali n'ale bɛ se k'a dun izan o kumana fɛn fɛn ka da a y'o don a kɔnɔ nka aw kana gɛrɛ nin jiri in na dɛ
parce que ala b'a dɔn fɛn minnu sɔrɔ o jiri in de la o tuma i kana gɛrɛ ala in dɛ i gɛrɛli ala de dɛ waqata fil haram Adam ya Adam ye ala sɔsɔ a gɛrɛli jiri in de la kelen min kɛ a gɛrɛla jiri la tɔɔrɔ y'a sɔrɔ yen nɔ fa waswasa lahuma shaitan ka waswasu kɛr'u la o yɔrɔ de la n'u kuma gɛrɛ la dun o t'o sɔrɔ a conséquence kɛra mun ye tuguni u bɔli arijinɛ kɔnɔ kana dugukolo kan hali fini minnu tun b'o la fini ninnu bɛɛ lajɛlen y'u bila parce que k'u ye ala sɔsɔ u tun bɛ sutura ni fini minnu ye f'u tun bɛ jiri furaw tigɛ k'o kɛ k'u yɛrɛ sutura fa asa adamu rabbahu fa hawa donc kɔlɔlɔ de b'a kɔfɛ ala ko i kana gɛrɛ diɲɛ fɛn fɛn na Cheikh Musa ko i k'i yɔrɔ janya o de la n'i bɛ se ka boli yɛrɛ ka b'o kɛrɛfɛ maasuya n'o ye ala ko tɛ ye kojugu don parce que tɔɔrɔbaw de b'a kɔfɛ anw tɛ se k'a ɲɛfɔ k'a s'a danna karamɔgɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka nin ɲɛfɔ k'a ɲɛ kosɛbɛ fo ka mɔgɔw wasa donc ala k'i kana gɛrɛ fɛn fɛn na akbar zulman o jurumu de ka bon kosɛbɛ sabula ala bɛ yafa i ma fɛn dɔw la mais ninnu na tɔɔrɔ de b'a kɔfɛ i gɛrɛla la dɔrɔn tɔɔrɔ de bɛ na bon haramuyali ye gɛrɛli de y'a la a kɛri o ye halaki de ala k'an kisi yɔrɔ o kɛra sababu ye an fa adama an'an ba hawa o nana dugukolo kɔ kan wa qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun o kuma a bɛna dugukolo kɔ kan a bɛ cun dugukolo kɔ kan e adam ani furumuso hawa ani shaitan a bɛɛ lajɛlen bɛna dugukolo kɔ kan maintenant aw to yen ten nɔ a bɛ tila ka na arijinɛ kɔnɔ ni min ye ala bato n bɛna cidenw ci aw ma n bɛ kiraw ci aw ma n'i ye kiraw ci aw ma olu bɛ na ni ne ka cikanw ye ni mɔgɔ min n'i tugura olu nɔfɛ i bɛ segin ka na arijinɛ kɔnɔ tuguni ko o tigilamɔgɔ olu kana siran jɔrɔ yɛrɛ kana k'olu kan donc sabula n'i ye ala bato i tugura kira ninnu kɔ i ye ala bato ka ɲɛ i balolo kan ka sa o kan o tuma na ala bɛ tila k'i lana o arijinɛ kelen kɔnɔ bi darajati yan mɔgɔ ka arijinɛ o darajaw bɛ ɲɔgɔn ye ala bato cogo bɛ ɲɔgɔn cogo min na ten a bɛ ten donc o tuma na ni fɛn minnu bɛ yen nɔ ni ala ko an kana gɛrɛ u la o tuma na an k'an kɔlɔsi an kana gɛrɛ u la n'an gɛrɛ u la kɔlɔlɔ de bɛ a nɔfɛ donc o tuma na ala y'a fɔli min kɛ o tuma na ya ayyuhallazina amanu aw minnu limaniyalen bɛ ala la takrabu solata wa antum sukara aw kana gɛrɛ seli la k'a sɔrɔ aw sulen bɛ hatta ta'lamu ma taqulun a bɛ ka min fɔ fɔlɔ f'a k'o si dɔn ale ala ka aya yɛlɛma o y'a sɔrɔ a sulen don ala dun ka aya man ka yɛlɛma nin kelen min kɛ sahabaw caman bɛ yen nɔ minnu ye gulɔ to yen sabula ko ala ko minnu limaniyara hatta fo kana se kuma min na seli tun bɛna kɛ kira ka seli wulila tun b'a fɔ aw minnu sulen don aw kana gɛrɛ seli la dɛ u tun b'olu bila kɛrɛfɛ fɔlɔ f'u ka ɲɛma tigɛ Sheikh Musa nin kelen dɔw y'a to yen pewu sabula hali nin yɛrɛ aya nin ma haramuya yɛrɛ complètement ko ne ko k'a kana gɛrɛ seli la de kuma min na aw sulen don nka minnu limaniyalen bɛ olu y'a to yen pewu ko ni ala ye nin bɛɛ fɔ nafa de t'a la an dun taara ala kira fana ɲininka gulɔ kibaruyaw la fana ka kɔni ɲɛ donc dɔw tun b'a min furancɛ janw ni ɲɔgɔn cɛ seliw furancɛ janw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ ka bɔ safo la ka taa se fajiri ma dɔw tun b'a min dɔw fana tun b'a min ka bɔ fajiri selilen na ka na se seli fana na o waatiw furancɛ ka jan o b'a sɔrɔ u y'u yɛrɛ sɔrɔ o bɛ se ka na seli hakiliw nana parce que n'i ye gulɔ min hakili bɛ voyager de parce que hakili bɛ yeli kɛ cogoya wɛrɛ de la i n'a fɔ mɔgɔ normal b'a ye cogo min na a tɛ kɛ ten kelen tɛ i b'a dɔn n delila ka nin baro bɔ kamalennin dɔ tun b'an ka foyer la n b'a ladi komi o sigiw kɔnɔna na an bɛɛ bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an maliyɛn damaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ka baro kɛ yen nɔ ne bɛ to ka cɛnin ye a bɛ fɛn cɛjugu min n bɛ to k'a ladi nin don y'a sɔrɔla a minna kojugu ne y'a ladi min kɛ a ye dan tɛmɛ ne ko karisa komi n tɛna se ka mɔgɔ tɔw fɔ mais ala y'a garijɛgɛ n'a yɛrɛ lamɛn a yɛrɛ bɛ se k'a faamuya ne ko karisa n ko e fana bɛ taa yɛrɛ di nin ma tacogo jumɛn na e fa ni ba b'i kɔ yen nɔ i bɛ t'i yɛrɛ di minifɛn cɛjuguw ma tan cogoya la e dun bɔra ka na aventure de la tunga la kana fɛn ɲini mansaw ye ne b'i ladi kuma bɛɛ mais hali bi i ko i b'a dabila après hali bi i bɛ ka continuer ka o ko kelen in kɛ tuguni a y'i kanto la ko e mɔri e yɛrɛ ye yeux clairs de ye o e yɛrɛ ye yeux clairs de ye o i y'a ye ne yɛlɛla
ne yɛlɛ de ko wala k'e kelen bɛ sa i n'a fɔ dessin animé ko k'i ye t'i ɲɛ da o gɔlɔngɔlɔnin na wa o yɛrɛ ye walanda dɔ di ne ma Musa o yɔrɔ la yen nɔ ne yɛrɛ y'a faamu d'accord ja fɛn tilennen olu b'o ye o gɔlɔnin de don fɛn dakɛɲɛnen olu b'a ye dingɛ de b'o la o sina ka ne yɛrɛ sɔn ten walanda la ten nɔ wallahi هو كان يراك هكذا a ye ne ɲɛ bɛ na cogo min na dɛ a ye ne décrit cogo min na dɛ a ɲɛ bɛ na o cogo de la parce que hakili caani na ka bɔ أعوذ بالله من الشيطان ko ne الرجيم kelen bɛ sa i n'a fɔ dessin animé ne yɛlɛlen min kɛ ko ne t'a la n ɲɛ tɛ ne ɲɛ da o gɔlɔngɔlɔnin na ko ne kɛmɛ sa i n'a fɔ dessin animé a yɛrɛ bɛ yɛlɛ la ne y'a to yen ne bɔra ka taa n ka baarakɛyɔrɔ la gulɔ de bɛ nin kɛ o de kosɔn hakili c'est très important Musa hakili mana bɔ yen dɔrɔn hali ala ka sariyaw yɛrɛ minnu bɛ yen nɔ a si tɛ wajibi ye ka bilen c'est ça parce que hali n'i y'a mɛn nin fɛn fɛn fɔ ala bɛ nin fɔ nin ye haramu ye nin ye nin ye nin ye o ye mɔgɔ hakilimaw de ko ye o لقوم يعقلون ayiwa ni hakili tɛ mɔgɔ mun na dun fataw sen t'o la o nalomaw sen t'o la lagalakatɔw sen t'o la denmisɛnnincininw sen t'o la o تكليفات بين قبول quoi voilà donc maintenant kuma bɛ anw de nɔfɛ parce que hali sariya ka kow bɛ wajibiya mɔgɔ de kan baliku min n'a hakili ma don hali ni baliku kɛra ka sɔrɔ hakili tɛ yen nɔ sariya ka kiti t'i kan o ɔ baliku hakilima de ko don kuma in bɛ kɛ olu de kan e ma y'a yɛrɛ b'o fɔ an ye hali ni adamaden n'i banana bana mana gɛlɛya cogo o cogo la mana gɛlɛya cogo o cogo la a tant que ni i hakili kɔni bɛ yen seli tɛ bin ka b'i kan Allahu Akbar o de kosɔn a bɛ fɔ banakɔrɔ sigibagaw yɛrɛ ko hakili to banabaatɔ yɛrɛ an bɛ ka hakili de jɔyɔrɔ fana fɔ quoi inchallah tellement que hakili ka bon a yɔrɔ la o hakili kelen dɛ o de danfara yɛrɛ fana bɛ anw ni baganw ni ɲɔgɔn cɛ baganw bɛ ko caman kɛ i t'a sɔrɔ la ala ye fɛn minnu fɔ anw ye anw man k'o kɛ o sabula an ka fisa o ma a ye hakili kalifa anw na o de don hakili ye nɔɔrɔ de ye nɔɔrɔ don hakili ye nɔɔrɔ de ye donc o tuma na a ka kan an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na fɛn min b'o o tiɲɛ o de ye gulɔ ye a n'a nasiraw bon a ko o tuma na sobon fana b'o cogoya kelen de la sabula u nana ɲɔgɔn fɛ an ye aya min ta suratul bakara kɔnɔna na ka bɔ a 218 na ana kana se 219 ma yasalunaka anil khamri wal maisir marashi taara tɔgɔ ma mais sobon bɛɛ de ko don a n'a nasira bɛɛ tous les jeux hasard a bɛɛ b'a la a bɛɛ de b'a la u bɛ nin ɲininka o de la a fɔ k'a tɔɔrɔ de ka bon ka tɛmɛ a nafa kan bon n'an y'a jateminɛ an bɛna sɔrɔ la a tɔɔrɔ ka bon aya laban min bɛ yen n'o bɛ kuma gulɔ kan o bɛ nin bɛɛ lajɛlen fɔ a bɛ min kɛ a n'a bɛ min don ani ɲɔgɔn cɛ an b'o sɔrɔ aya kɔnɔna na o de aya kelen yɛrɛ fana de ye gulɔ yɛrɛ fana haramuya o de aya kelen fana ye sobon yɛrɛ fana haramuya n'a nana o aya fana ta k'a daminɛ suratul maida aya 89 ka na jɔ 91 na an bɛ nin kumakan in fana sɔrɔ yen nɔ ya ayuha alladhina amanu innama alkhamru walmaisir walansabu walazlam rijzun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu shaitanu an yuqi'a baynakum al'adawata walbaghdha'a fil khamri walmaisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fahal antum muntahun ni aya in jiginna ni de ye gulɔ yɛrɛ haramuya ni ye wajuli kɛ ni aya tɔ ninnu fɛn fɛn ye n'i ma ɲɛ k'i b'a fɛ ka dakunya kelen dɔrɔn fɔ k'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko gulɔ ye haramu ye i bɛ nin aya in de ta ni de b'a bɛɛ ɲɛfɔ k'a ban pewu sinon gulɔ nacogo ka can kuranɛ kɔnɔ n ye k'an to Côte d'Ivoire sous région mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye wajuli dɔ kɛ ni fɛngɛ dɔw ye ni aya dɔw ye Musa nin ye kabako ye dɛ an m'a faamuya ten cogo si la ko wa ko minnu b'a fɔ ko gulɔ tɛ min ko gulɔ bɛ min k'a bɛ min ni hakili de ko parce que ko hali gulɔ bɛ min arijinɛ kɔnɔ ya subhanallah non sisan nɔ an bɛ diɲɛ ko kuma de la e bɛ taa lahara ko kuma ta k'o fɔ an ye cogo jumɛn na fɔlɔ ala ye lajali fɛn dɔw de labɛn ka di silamɛw ma i kana mɔgɔw encourager jugujuguya la ala b'u laja de ni minfɛn dumanw ye lazata lisharibin k'o di arijinɛ kɔnɔdenw ma k'u nisɔndiya n'a ye sabula arijinɛ kɔnɔna bɛɛ ye damu de ye Sheikh Musa a ye kɔɲɛw da yen nɔ anhar min asal diji kɔɲɛ ala y'o d'u ma anhar min laban nɔnɔ kɛnɛ kɔɲɛw ala y'o di arijinɛ kɔnɔdenw ma alkawsara kɔji ala y'o d'u ma anhar min khamr ala ye kɔɲɛw d'u ma arijinɛ kɔnɔ minnu ye gulɔ kɔɲɛw ye
mais est ce que o gulɔ ni yan ta yɛrɛ fana ye kelen ye n'a fɔ rasul yɛrɛ fɔ cogo min na fiha ma la ayunun ra'at ayiwa wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar tamam i b'a tɔgɔ de mɛn ten dɔrɔn mais a yɛrɛ bɛ cogo min i t'o dɔn fɔlɔ f'e ka se yen nɔ donc ala ye nin kɛ damu de ye k'a di arijinɛ kɔnɔdenw ma o mais o gulɔ yɛrɛ fana manamanakan ti fɔ o gulɔ kunna dɛ i t'o gulɔ min k'i o b'i su jango i ka manamanakan fɔ o de la kelenw tɛ bon i t'o gulɔ min fana k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ bɔgɔ i t'o gulɔ min k'i bɛ mɔgɔ nɛni i t'o gulɔ min k'i bɛ taa binkani kɛ i t'o gulɔ min k'i bɛ kojugu kɛ sinon mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ n'a sɔrɔla n'o hakili dafalen don o bɛ ban ko dɔw ma mais n'a ye gulɔ min a b'a kɛ o b'a sɔrɔ a sura ka ban parce que hali n'i y'a ye mɔgɔ fagala ye a jaabi gɛlɛya mɔgɔ fagala o b'a sɔrɔ a t'a yɛrɛ ma de o b'a sɔrɔ a doro kelen de don n'a doro kelen ta a tɛ se ka kɛ sabula ala ye hakili d'a ma hakili de y'a ka armu ye o de b'ale kɔlɔsi kana nin kɛ dɛ nin ma ɲi dɛ nin ye nin kɛ kɔlɔlɔ b'a la nin ye jurumuko ye nin man ka kɛ mais n'o tɛ yen dun walima nin ma ɲi danbe ma tous les coups sont permis donc gulɔ de b'o kɛ donc sisan nɔ n'an ye jateminɛ kɛ nin ko ninnu na wajuli man ka kɛ ni nin yɔrɔ ninnu ye wa fana tuguni u bɛ wajuli kɛ ni aya dɔ fana ye Musa jumlatan ni min bɛ na ni dumuniw bɛɛ lajɛlen ye ani minfɛnw bɛɛ lajɛlen ye n'o ye kulu washrabu wala tusrifu ila akhir al-aya isbiru wa sabiru hatta ila akhir al-aya ay dumuni kɛ a ka minin kɛ mais k'a kana dan tɛmɛ ko ala ma minfɛn bɔ minfɛn na ko ala ma dumuni bɔ dumuni na ko ala ko an kana dan tɛmɛ de ko n'a ye dan tɛmɛ ko la ko tɔɔrɔ de b'an sɔrɔ o la wajuli man ka kɛ ni nin o mais anw bɛ se k'a faamuya cogoya min na innal halala bayyin wa innal harama bayyin halala ye fɛn minnu ye n'a fɔra dumuni fɛnw jumlatan o ye dumuni bɛɛ lajɛlen ye mais silamɛ kan ka min don o ɲɛfɔri ye o min ye ma halala ye b'o dɔn min fana ye haramu ye min fɛnw na o fana fɔri ye o donc o kuma na mun kosɔn aw bɛ t'o ta k'olu kɛ ka ɲɔgɔn mais après fana ala y'a bɛɛ détaillé o ayiwa min ye haramu ye o fɔ a y'o fɔ min ye haramu ye min ye halala ye a y'o fana fɔ aw kuma na i man ka wajuli kɛ ni nin o kosɔn ne b'a f'u ɲɛna u k'u hakili to yɛrɛ la ala ka diinɛ laseli la n'i bɛ wajuli kɛ kana mɔgɔ encourager kojugu kɛ la wa kuranɛ tɛ interpréter n'i yɛrɛ ka hakilina ye non bon kuranɛ bɛ ulama mawjudu ayiwa o kuma na kuranɛ nana fɛn min kama baara kɛ ni o ye n'i ma k'i bɛ wajuli kɛ k'i bɛ dakurunya kelen ta i bɛ nin aya in ta ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir fo ka taa se aya laban ma n'o bɛ suratul maida kɔnɔna la ala bɛna mun f'o la aw maa minnu limaniyalen bɛ ala la o fana taara ni limaniya jɔnw ye aw minnu limaniyara sisan y'a dɔn aya nin min filɛ nin ye an bɔra aya min kɔnɔ sisan o fana daminɛna ni ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata nin fana daminɛna ni ya ayyuhal ladzina amanu aw minnu dalen bɛ ala la innamal khamru i b'a dɔn limaniya jɔn ye mɔgɔ min yɛrɛ ye fɔlɔ mɔgɔ min yɛrɛ dalen bɛ ala la fɔlɔ mɔgɔ min dalen b'a la ko lahara fana bɛna kɛ mɔgɔ min dalen b'a la ko mɛlɛkɛw bɛ yen mɔgɔ min dalen bɛ kuranɛ la mɔgɔ min dalen bɛ kira ka kumakan na mɔgɔ min dalen bɛ latigɛ la a hɛrɛ n'a bɔnɛ o de ye limaniya jɔn ye o mais ni nin limaniya yɛrɛ t'e la fɔlɔ dun e dalen tɛ nin si la donc kuma in tɛ se k'e nafa o donc kuma in bɛ limaniya jɔn de nafa e yɛrɛ ko ma fɔ a la o e ko ma fɔ a la fɔlɔ yɛrɛ donc o kuma na minnu dalen bɛ ala la i dalen bɛ kira la i dalen bɛ mɛlɛkɛw la i dalen bɛ kiyama jɔ don na i dalen bɛ arijɛnɛ na i dalen bɛ jahanama la k'a fɔ k'o bɛɛ bɛ yen i dalen b'a la k'a fɔ ko ala kira ye ala ka ciden ye i dalen bɛ ninnu na i dalen bɛ latigɛ la a hɛrɛ n'a bɔnɛ ko i k'a dɔn gulɔ ani jeu hasard bɛɛ sobo n'a nasira yɛrɛ bɛɛ ɲuman t'a la dɛ sobo n'a nasira yɛrɛ bɛɛ ani josɔn ani kalafili ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye sɔfɛ de ye nɔgɔ de nin bɛɛ lajɛlen ye nɔgɔ de ye ka bɔ sɛtanɛ ka nɔgɔw la fajtanibuhu a ye distance ba don aw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yɔrɔ janya a la kosɛbɛ hali a kana gɛrɛ a la sabula n'i gɛrɛ a la gɛrɛ ɲɔgɔn na an yɛrɛ t'o fɔ bamanankan na gɛrɛ ɲɔgɔn na bɛ na ni mun ye murula sɔgɔli tɛ n'i ma gɛrɛ a la dun a tɛ se k'i sɔgɔ o tuma na o de kosɔn ala ko k'i ka distance ta kɛnɛjanba don i ni nin fɛn ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'i degera ninnu na a bilali ma nɔgɔn dɛ y'a mɛn n'a fɔra ko i y'a ta i donna de n'i ma don n bɛna f'i ɲɛna gɛrɛli a la ala kɛra ye kangari da a la a kɔlɔlɔ fana bɛ yen nɔ an da bɛ se o fana ma inshallah o tuma na a ko aw minnu filɛ nin ye n'a b'a fɛ ɲɔgɔn kɔniya ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ ne ka dimi ye kɔrɔ yɛrɛ ka di k'e kogoya n ye n t'a fɛ k'i ye n t'a fɛ k'i tɔgɔla kuma yɛrɛ mɛn a bɛ sɔrɔ nin fɛn ninnu de fɛ k'i k'a dɔn ko ni aw b'a fɛ dimi ŋɔrɔ ɲɔgɔn ka don aw dama ni ɲɔgɔn cɛ ka aw kogoya ɲɔgɔn ye ka aw nege bɔ ɲɔgɔn na
a bɛ sɔrɔ gulɔ nɔfɛ ani je azaru a b'aw kɔ don ala kɔsuma ma parce que o b'a sɔrɔ la kuma bɛɛ hakili yɛrɛ tɛ yen wa yasuddakum an zikrillah n'i y'a mɛn i bɛ ala kɔsuma i hakili yɛrɛ tɛ yen wa ani sɔlaati i bɛ ɲinɛ seli yɛrɛ kɔ n'u sigira sobon na n'u sigira gulɔmin na seliko kuma tɛ se ka fɔ yen ala kɔsuma kuma tɛ se ka fɔ yen nɔ o b'a sɔrɔ la hakili bɛ fɛn wɛrɛ de kan o bɛ ka fɛn wɛrɛ ye e mɔgɔ min bɛ normal la e tɛ ka min ye o sanga kɔnɔna na donc o kuma na n'i y'a jateminɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ an b'o min kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ camanba de ka wari bɛ minɛ k'a fara ɲɔgɔn kan sobon na k'a di mɔgɔ kelen ma donc minnu b'a organiser olu b'o mɔgɔ kelen bolo lasɔn olu b'a tɔ k'u ka jufa kɔnɔ donc nin de y'a haramuya yɔrɔ ye musa dɔw ka du taara nin na sobon na dɔw ka du taara gulɔ la k'a feere k'a bɛɛ dun ka musow ni denw to maɲumantɔ ko la a kɔlɔlɔ bonya fɛ ala ye kangari d'an ye ni aya in de nana ni gulɔ yɛrɛ ni sobon yɛrɛ haramuyali ye ko hala ngana gɛrɛ la kuma tɛ k'a kɛ i gɛrɛ la dɔrɔn i donna haramu na a kɛlen o ye halaki ni ta tiɲɛ ala k'an kisi yɔrɔ donc o kosɔn ala ko n'a b'a fɛ ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ o kumana o bɛ sɔrɔ gulɔ fɛ a bɛ ɲinɛ seli kɔ a ko bɛ goya ɲɔgɔn ye a ka nafolow bɛɛ bɛ tiɲɛ hakiliw bɛ tiɲɛ a bɛ n'a fɔ ni sɛtɛnɛ ka jan dɔw don adamaden sɛtɛnɛ ka jan de ye nin ye Sheikh Musa min makali bɛ sɛtan naam n'a ka di n bɛ kisa kelen d'i ma nin yɔrɔ in na bari sisan tubabu mɔri kun don a ye ala bato san 200 ani san 20 a bɛ ka ala bato ala ye bonya caman k'a ye mɛlɛkɛw yɛrɛ bɛ kabakoya la ala nin bɛ kɛ sabakɔrɔ bato koyi nin ye bato jɔnba ɲuman de ye ala ko mɛlɛkɛw ma i k'a dɔn nin min filɛ nin ye a ka labangoya o ye tasuma kɔnɔna ye dɛ a bɛna laban tasuma de kɔnɔ bari sisan shetana y'o mɛn a fana wulila sisan nin nɔ a bɛna bari sisan in kama sabula a bɛna ka jan da la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na o jan minnu filɛ nin ye ni o jan kelen n'o y'i sɔrɔ dɔrɔn n'a ka jan kelen y'i sɔrɔ jan tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ déclencher o kɔfɛ a bɛɛ ni kelen y'i ta dɔrɔn caw o b'a sɔrɔ a tɔ fɛn fɛn bɛ kɔfɛ o bɛɛ lajɛlen fana bɛna ka na i minɛ o y'i enfoncé de ye sisan nɔ n tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a kɔnɔ bilen tuguni a fana y'a yɛrɛ kɛ cɛkɔrɔba ɲuman ye ka na fara bari sisan in kan a bɛ alabato kɛ a jɔra a bɛ seli su 3 tile 3 a ma dumuni kɛ a ma ji min sɛtanɛ a ye salamu bila tuma min na bari sisan ko a ma e ko e bɛna fara ne kan k'e bɛna bato kɛ ne y'a sɔrɔ ko ne ka bato cogo ye ja ne y'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ se ka min kɛ bato la ne tɛ se k'a kɛ a n'a ka fila ma ɲɔgɔn na o a ko bɔn ne ka bato in ni e ɲɛbɔlen m'o fɛ a ko ne ka bato in ka gɛlɛn dɔɔnin sabula ne delila ka ala sɔsɔ siɲɛ 1 o ala sɔsɔ in kɔfɛ ne miiri jigin o jigin nka o ala sɔsɔ in na o de bɛ sunɔgɔ tigɛ ka bɔ ne ɲɛna n tɛ se ka sunɔgɔ o de bɛ dumuni fana nege bɔ ne na n tɛ se ka dumuni kɛ o de y'a to ne bɛ se ka mɛn ka ala bato tan cogoya la n bɛ fɛ ala k'o yafa n ye n bɛ fɛ ala k'o yafa n ye n'i b'a fɛ k'o kɛ o tuma na o gundo de ye nin ye ne ye ala sɔsɔ siɲɛ 1 de o de y'a to ala sina nin pouvoir in sera ka di ne ma a ko o tuma na ne b'o kɛ cogo jumɛn na a ko bɔn a ko i tɛ jɛnɛya kɛ a ko abadan i tɛ se ka jɛnɛya kɛ a ko i tɛ nin dɔ bɔ a ko ayi ka nin bɔ tɛ se ka nin bɔ ka nin bɔ subhanallah ala k'an kisi i bɛ se ka kota wɛrɛ kɔni fɔ n ɲɛna n bɛ se ka min kɛ min tɛ nin ye a ko o tuma na i tɛ gulɔ min a ko o fana ka nɔgɔn ka tɛmɛ tɔw kan musa o de ye kojugu ye a ko gulɔ min ka nɔgɔn ni k'o de ka nɔgɔn ni nin bɔli ye k'o de ka nɔgɔn ni jɛnɛya kɛli ye ale yɛrɛ o sugandi ja halaki de bɛ cɛ nɔfɛ a bɛna halaki ala k'an kisi kɔnɔgoya ma musa ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ya rabbal alamin sɛtanɛ ka jan wa a ka farin kojugu a ko o tuma na o bɛ sɔrɔ min ne t'o yɔrɔ dɔn dɛ ne ye san 200 ni san 20 n bɛ alabato dɔrɔn de la n tɛ taa foyi la n tɛ hal'a sɔrɔ yɔrɔ dɔn n tɛ hal'a sɔrɔ yɔrɔ dɔn n ka kalandenw ka ca ala ye hali ale ka alabato yɛrɛ fɛ ala ye hali bonya k'a ka kalandenw ye musa a ka kalanden dɔw tun bɛ taama fiɲɛ yɛrɛ de kan bonya fɛ ala ye karama min kɛ cɛ in ye o kumana a ko o kumana n bɛ yɔrɔ dɔ taamasiyɛn ye i bɛ taa yen nɔ
ni sera ni no ibi karsa masana ni muso masana imbe ibo ɲininkali kɛ a bi gulɔ di ma n'i b'a fɛ ka ne ka nin bonya ɲɔgɔn kɔni sɔrɔ san nɔ a sera fili kɔrɔ nin ale taara a ye gulɔ san muso fɛ a ye gulɔ min a ye dɔwɛrɛ k'a kun a sura a sulen min kɛ a binna muso in yɛrɛ kan a tilala ka n'a yɛrɛ muso fana bugɔ fo k'o da joli la o bɛ saya ni balo cɛ a bɛ sa wa a tɛ sa mɔgɔ t'a dɔn fɔlɔ ne gulɔ sababu ye gulɔ sababu la parce que ni hakili bɔra yen ka ban dɔrɔn a kɛra baganya ye sisan a nana cɛkɔrɔba ɲuman ka taa kiritigiw mɔgɔw fɛ ayiwa ni min filɛ nin ye nin de ye Barsusa ye a ye ala sɔsɔ a ye nin kota in kɛ a ye nin kota in kɛ a ye nin kota in kɛ hadu kan ka bɔ a la kiritigiw nana ka n'a minɛ k'a sɔrɔ a sulen yɛrɛ don u taara ka taa gulɔ muso dalen bɛ joli la a bɛ bɔgɔ sabula a ye gulɔ min gɛnya 80 o hadu kan ka bɔ a la wa ni min fana o bɛ balo ni saya cɛ joli bɔnni o hadu kan ka bɔ a la u y'a minɛ k'a sisuma a gulonnen tora san ni dugu cɛ o cɛkɔrɔba kelen nana ma tugun n'o ye sɛtanɛ ye a ko k'a bɛ ten cogo de la k'i k'a dɔn e filɛ nin tɔɔrɔ la bi ne fana tun bɛ e ka tɔɔrɔ kɔnɔna na san 200 ni san 20 sabula ala bɛ ka tanu min da e kan ani ala bɛ ka jɔyɔrɔ min ɲini e fɛ o hasidiya bɛ ne na e fana mɛnna ne nin kan dɛ fanga bɛ ne fana na bi e kan donc n'i b'a fɛ ne k'i jigin ka bɔ nin na sabula i laban o bɛ n'i faga de n'i b'a fɛ ne k'i jigin ka bɔ yan sisan o tuma na n bɛ min f'i ye i fana b'o de kɛ a ko ye jumɛn ye a ko i b'i sujudu bi ne ye ko ka sujudu bi ye ko ɔhɔn ko ne gengenen ne pandilen bɛ jiri la n bɛ sujudu bi cogo jumɛn na a ko i b'a ŋaniya i dusukun kɔnɔna na k'i kunkolo kɔmi a y'a plan ɲɛfɔ a ye a y'a ŋaniya dusukun kɔnɔna na k'a kunkolo kɔmi i n'a fɔ ale bɛ ka sujudu bi sɛtanɛ ye sisan o kelen min kɛ sɛtanɛ ko i ta tiɲɛna i halakira i ta tiɲɛna i halakira a y'a yɛrɛ cogoya fɔ a ɲɛna ni de kɛra cɛkɔrɔba in kunna goya cogo ye Musa san 200 ni san 20 alabato kɔfɛ كمثل الشيطان إذا قال الإنسان كفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين ala kan kisi kunnagoya ma amin ya rabbal alamin sɛtanɛ ka janw de ye ninnu ye a bɛ minnu da mɔgɔ la wa mais a b'i sɔrɔ gulɔ de nɔfɛ ani sogo donc n'i sera k'i jija ka bɔ nin yɔrɔ ninnu na a ka ca la ala fɛ i bɛ kisi minnu fana jarabira n'a ye an ka dugawu k'u ye ya rabbi hali bi ala ka lasegi di an n'u ma mais Usa Jawara tanganaw tɛ yen minnu bɛ se ka adamaden yɛrɛ kisi ka bɔ sɛtanɛ ka nin makalibu ninnu ma wa o tanganaw bɛ yen kuma dɔ la u b'a fɔ ko hatta ko suratul bakara bɛ kalanso min kɔnɔ ko sɛtanɛ donyɔrɔ tɛ yen walima suratul bakara laban yɔrɔ ninnu ko aya 2 laban in ko fana ko sɛtanɛ n'i b'o kalan su o su a donyɔrɔ tɛ yen a donyɔrɔ tɛ yen nin nɔ o fɔra o sabatira kosɛbɛ o de y'i taabolo ye quoi ka to k'o kalan hali ni ma se k'a bɛɛ kalan sabula bakara ka jan k'a daminɛ amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت سبحان الله ذكرني الآية ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ولا تحمل ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آية ندو آية فلا ودي تغناني من سورة البقرة لبمنا الشيخ موسى من تغنينك أو ما تغنا من فناني على يوفي سان كي كان غير الله الله كرفنا عليه الصلاة والسلام نيكو إكنا سورة غلولا من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يجلس على مائدة يشرب عليها الخمر ما من دام على الله نا دالم الله ردونا إلي ما لالينو كي كنا سيجي غلو منا فاقا تباليكا كنا سيغافي نابغا تشلا ينا ورورا كاني سيغافي اكا تبالي سانفي ان شاء الله Usa Jawara wati corona kosɛbɛ parce que je crois match fana bɛ à midi n'o ye an ka denmisɛnw minnu olu bɛ U17 olu kan 14e place jouer o kun kɔnɔna an bɛ yɔrɔ fɛn émission écouter i bɛ dugawu kan ye télé an bɛ sigi kunbɛn vraiment an nisɔndiyara kosɛbɛ an hakili jiginna o ye inchallah an bɛ dugawu kɛ
an balima minnu y'an lamɛn an bɛ dugawu k'u fana ye ani an balima silamɛ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ani an balima minnu yɛrɛ jarabira ni nin fɛn cɛjugu ninnu ye k'a ɲini ala fɛ nin sigiyɔrɔ in na nɔ ya rabi ala ka bɔda di an ma ya rabbal alamin an b'a ɲini ala fɛ ala ka u kɛ mɔgɔw ye maa minnu bɛ kuma ɲumanw mɛn ka baara kɛ ni a ye ala k'an kɛ tulo kunnandiw ye tulo kunnandiw bɛ kuma ɲumanw mɛn ka waleya fana a n'a kɛli a n'a limani ala ko nɔgɔya an ye ya rabbal alamin o de la an b'a fɔ rabbana ij'alna minal ladzina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana amin ya rabbal alamin allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen kisi inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambalwa salama baraka mami na me angwa ni kuma so kono sando ya radio shendo ya ambalwa kina karamgo e kabo zone Israel la no Muhammad Jawara ni wala nyere da sanga go fin kono saudi al khamru wa adraruha glo ani akololo inshallah wati chugo kama sa ay mun fain la dili kauna ambe am wasadu la Allah taala ka na yasa here chamana ala ka do fara e donia nunka amare ka telephone numéro ambo dia o ma ka dine nyingalu kama no ye 76 32 76 22 76 32 76 22 biwolon vla ani woro bisaba ani fla biwolon vla ani woro mugan ani fila ina fɔ y'a fɔ cogo min na gulɔ min makalibi shaitan tanaka janw de do abe munu ni abi I profito kɔnɔna ka masiba ko se ama o kuma na yɛrɛ ladilikan minnu fɔ n'o ye suratul bakara o ye mɔgɔ kalanenw ko ye I k'o kalan I ka sokɔnɔ sanga ni waati walima suratul bakara yɛrɛ ni I ma so la o aya fila laban I ka dɔn ka fɔ sanga ni waati I ka nin kɛ I ka sokɔnɔ ni Allahu taala sɔnna ala bɛ I tanga o kuma na ala ka hɛrɛ kan ala ka hɛrɛ kɛ jamana ala ka basigi Mark Danbele Musa Baba Sida an bɛ aw fo ni k'aw barika da aw kan bɛn أما فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan I bɛ message ci an ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio